Karamɔgɔ, salamu alaikum. Waaleykum salaam. Aa, a dun a bɛ bi, i bɛ ba kɔnɔ yan dɛ. A dun a kɛlen cogo di? Ɔ ɛɛ komi o tɛ baasi ye. San o san, moriw b'a fɔ ko ɲinan san man di. K'o san kura minɛ lɔ. Ko ɲinan san man di, ko fitinɛ san don, balawu san don, masiba san don. An ka farafin sanminɛ wuli fana, u b'a fɔ ko fana san jugu ye. Ko nasi bɛ bɔ, ko ni min ko nasi na, k'i ka ɲɛnamaya tiɲɛna, i ka adamaya tiɲɛna, i ka mɔgɔya tiɲɛna. K'u bɛ ka nasi bɔ, ko ni maa min n'i ko nasi na, i bɛ k'i kisi san balawu, san masiba, san kɛrɛkɛrɛ, i bɛ kisi o ma. E, san si tɛ ka na Mali kɔnɔ san min ye hɛrɛ san ye. Sankura sankura, balawu san, fitinɛ san, masiba san. E, o de m'an ka bala jamana yɛrɛ balawu caya wa? Jamana balawu ni jamana fitinɛ bɛ ka caya. E, moriw b'a fɔ san o san, sankura mana jɔ, moriw b'a fɔ ko ɛɛ ko ɲinan san, balawu san, fitinɛ san, dɔnnibaw bi san ɲinan, faamaw bi san ɲinan, faamaw ka san tɛ, denmisɛnw ka san tɛ, musow ka san tɛ. E, san si ma jɔ fɔlɔ. E, moriw y'a fɔ ko nin ye hɛrɛ san ye, a bɛ balawu san, bɔnɛ san, masiba san. Denmisɛnninw bi sa, faamaw bi sa, dɔnnibaw bi sa, fitinɛ bɛ wuli, balawu bɛ wuli. San o san, nin de bɛ fɔ Mali kɔnɔ. San o san, nin de bɛ fɔ Mali kɔnɔ. E, san si ma jɔ Mali kɔnɔ min ye hɛrɛ san ye. E, sankura min bɛ jɔnkɔrɔ, moriw ni karamɔgɔw bɛ taa arajo la. E, sankura nasi bɔra, ni min y'i ko a la, i bɛ kisi san balawu ma ani san masiba ma. San san, u bɛ nin fɔ. San o san, u bɛ nin fɔ. Ɔ, ne fana ye min jateminɛ o la sisan, an ka worobinɛ jiw de tɛ bɔla yan. Jiw bɛɛ tɛ bɔla yan nin. Ɔ, ne fana nana ɲinan san nasi sɛbɛ ba la yan sa. Ɔ, maliyɛn bɛɛ bɛ n'i ko yan sa, walima min bɛna ji sɔrɔ, i tɛna kisi. Wari bɔ t'o la dɛ. Ɔ, o de y'a to ne nana ɲinan san nasi bɔ ba la yan. E, ni san ɲuman tɛ jɔ la, san san fitinɛ, a san kɛra sa mori ka wari ɲini kalo de ye. Mori bandiw ni vagabonw ni moribana ni musomaw, sankura bɛna jɔnkɔrɔ, i b'u mankan mɛn arajo la: ɲinan san ma ɲi dɛ, fitinɛ san don dɛ, balawu san don dɛ, ni maa min jate yɛrɛ la, lahara bɛ se ɲinan, dɔnnibaw bi sa, faamaw bi sa, musow bi sa. E, ala yɛrɛ ti sa wa? Ɔ, mɛ min bɛ saya, o bɛɛ bɔ a ma. Nasi dɔ bɔ olu bolo, n'i b'i ko o la. Aa, ja Mali kɔnɔ yan, ja moriw ka nasi maa kisi la saya ma. Ɛ, o m'a fɔ ko saya bi kɛ wa? Mɛ n'i bɛ ko olu ka nasi la, ɔ, ko a bannen. Ɔ, n'o kɛra tuma min na sa, ko e bɛ kisi saya ma ani balawu ni masiba. Ɔ, n'a b'o ɲɛ ma, ne fana nana ba la sa. Yɔrɔ nasi ji kɔni bɛ caya cogo o cogo, a tɛ baji bɔ dɛ. Kɔni ɔ, ne yɛrɛ to n ta sɛbɛnla ba la ɲinan, k'o nasi k'o ba la yan. Ɔ, maliyɛn, maliyɛn, n'aw mako bɛ sankura nasi la, ba ba bɛ Mali kɔnɔ, aw t'a ba la yen. An bɛna nasi sɛbɛn, kunnandiya nasi, k'a kɛ ba la yan. Ɔ, yɔrɔ nasi ko kɔni t'o ye dɛ. Ɔ, wa n'a b'i kɛ fana, a bɛ sɛbɛnla ji, ne ta bɛ sɛbɛn ji jukɔrɔ de. Wala n bɛna sɛbɛn a dabaji, o ye baji fana ye. Bisimilahi rahmani rahim. San o san, mori ko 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 dɔ bɛ kɛ. An nana ba la yan sa, ka na ko ɲɛnabɔ yan, bɛɛ kɛ kisi, Mali bɛɛ kɛ hɛrɛ sɔrɔ. Ɔhɔn, sankura nasi, ni mɔgɔ min mako b'a la, nin bɛ sɛbɛn baji de la k'a ko ba la yan. Ɔhɔn, ɔ, komi a banna ko la, ayiwa, n bɛ n tunu ka ko, parce que nasi gɛlɛn don dɛ. Ɔhɔn, diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ, Mali bɛɛ ka hɛrɛ, o nasi, n'i b'o ko ba la, i bɛ tunu de. Ɔhɔn, a kolen, a kora han. Ɔ, maliyɛn, maliyɛn sa, a kana wa nasi minɛ mɔgɔ bolo tugun dɛ. N nana ko ba la yan. An ka worobinɛ ji minnu bɛ yen, n'o o bɛ taa an ka yɔrɔw la, hali min ko worobinɛ ji la, o ta banni ye. Ɔ, sankura nasi filɛ nin ye, k'a yira maliyɛn bɛɛ la. Sankura nasi filɛ han, n y'a ko a wala fɛ yen. Ɔ, o de don, a banna.